Cɛ nana tɛ ji don. Tɛ ji don fɔlɔ yanni élément kana ci. C'est quand même. Ça va? Ok. Ah, ok. Tiens, il paraît que il t'a foutu à partir. À partir. Non, ça donne ma partie, c'est pas les sangs que je me prends qu'on a décidé de me t'a foutu. Ah, partie, c'est terre de mobile. Et le mot pour le faire, c'est qu'on a décidé de me foutu. Ah, je suis moi, ma chère, moi, on a gagné. C'est pas qu'il t'a foutu. Non, ne façon de nous da droit le mec à voter. Ah, moi me voter. D'accord, problème ça. Non, on peut pas carata. Moi me voter. Calme-le. Calme-le. T'as voté. Amaye, t-shirt kola. Maliko na ngacha afai. Bon, t-shirt ballon, Anto, il peut changer la de tout. Amaye ni nanga ga droite ba. Ala ma ipandara sa eri kapa sa bora jore ko t-shirt. Te kana nesa, te nyengo dia da blega songa la followan. Songa la. Ana parti mane. Na ka parti ma friend. Ala. Amina. Votane. Votane toro. Brachel. Voilà, ya Votane. Ah, voter sera. Non, Malia ma yelema. non me mindo. Ne façon de nous. A droit nous ne qu'on ta voter. Mais voter moi mai, au bini gundo so ne ti. Saka votane sa. Nyame beta me. Te kuna mande anga chen nan t-shirt de be ni nanga ga droite ba. Nyame. Troki be fanga anga te frane te ba. Nyame. Voter sera kama. Na fare betela. Nyame. Ne vota oui. Na fa foi tete a votane. Male bebe tere dia. Nyame. Changa foi tete la. No ka. Da kare choko. Kare. Ko bashite. Che ni kai ube nyongona re. Wallahi foni ka cheka gani na le. Wow. Tellement il y a gagné 3 millions de takas. 3 millions. 3 millions. Avec plein là wallahi. Ya giri ya ngam so kuntigiri. C'est pas kalama. Donc il a tué 3 millions de Il dimanche. Il a campagne quand il est plein là. C'est ta lega don dama. Tu vas me redonner quoi? Hein? Non on est façon Denis. A droit nous ne qu'on ngata voter. Ame gain. Ngacha ame gain. Ame garo. Ame gain. Ame gain. Anga parti mane. Hein? Si sorti kola aya dabla. Attaque TV ame garo. Donc il était 3 millions. Foni ka cheka. دمسو أي ما فاها والله أو تمري أو تملو جمانا لواعو أمانو ولا سي كفاتا دو كو أنا ماني إما لك ما سوسي إيجا جمانا خمسانية كابونا أنا ماني كإيرة كلتا كو جورا كم كجمانا تاتوي Oh, dégoûtement. Comment est-ce que tu es Emma? Quand tu sortis, il m'a dit que tu vas faire. Je vais casser la vie. Wallahi, je vais casser la vie. Attends, Miri. Quel ami m'a fait un bi? Attends, Miri. Banadou, mais Balogo Gela. Attends, Miri aussi là. Avec un mamou de fournier. Oui, on a vu que tu as fait. Là, nous te disons, eh Manu, madame, il faut que le gars Horaya, kana faire Natakama. On est comme ma chamamina do Aukaya, qu'elle du foot à rien. Qu'elle a formé un tagata Auma. Nous passerons à Tibino Bafaye, Kuyu Jorasa. C'est le Yijorasa, non Marie. Ik Marie Noko. Demisão. Kau de jamana sininya sigi aw kemme kan na fulo fizera aw ka jamana e bari en flade ni ne san jede kala kala ima para soro Bon, avec ça, on robot. edu Akacha. bien de jamana wona no ka kala ka kala Wallahi. aw te molo Wala rutayo. yu kemme ka bonda la du je taw ya no wani no kote ni ndala tembi mi jahannama te karsi sawa
n'a bɛ maa ta yala a ye mun kɛ faso ye a ye mun kɛ jamana ye a ye mun kɛ kabila ye a ye mun kɛ du ye a ye mun kɛ baarayɔrɔw la a y'aw lajɛ a k'aw maaw ta maa minnu bɛ maloya nkalontigɛ la a y'u ta maa minnu mago b'u jamana la a y'o ta maa minnu mago bɛ kɛnɛya la baloko kuranko bana kɛnɛya a y'olu ta n'an ma hakili to aw yɛrɛ la aw bɛ kɛ jamana ye sarakaw ye yan nɔ maa kuntaw an ka cɛkɔrɔbaw y'u sigi a ma jamana feere nafolo kama u ma nata foyi la a kana aw ɲɛ yɛlɛ ta tiɲɛnen ninnu a y'aw fa bon n ka cɛ an ɲɛ bɛ nin na yɔrɔ cɛkɔrɔba bɔra ka kuma o kuma fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ de jamana in siniɲɛsigi y'anw de an k'an jilaja n'an bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ta ka taa bulonba kɔnɔ an k'a kɛ baarakɛla ye cɛ mali bɛ ɲani na bi ko ye an mɛnna nin na an ka nin dabila ten an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan aw ne an ka danaya ta an k'a da mɔgɔ kelen kan u ka taa an kungo kɛlɛ kɛ bulonba kɔnɔ sinon an sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna tɛ ni sukoro t-shirt an ka nin bɛɛ to yen ale de ye tɛ fɔ non an ka nin bɛɛ to yen an bɛɛ de kelen nin wo an bɛɛ de mali denw ye an ka jɛ an ka tugu mɔgɔ kelen kɔ mun bɛ se k'an kungo kɛlɛ kɛ ne kɔni bɛ min dɔn o ye nin de an ka wuli Sɛgɛtɛ ne bɛ n ta daminɛ n y'a faamu ne yɛlɛmara awɔ ne yɛlɛmara ni changeri date tɛ nɔ si ta ne yɛrɛ changera n y'a mɛn lagare n y'a mɛn k'an bɛn nin ye ne yɛrɛ tatɔ ye awɔ